Monsieur le colonel, ni sɔgɔma. Aba ni sɔgɔma. Kɔrɔ baasi t'i la. An b'a la fo. Ka di anw ye k'i représenté an ka jamana ɲɛma. C'est vrai bɛɛ b'i dɔn mais jaa mana kɛ cogo o cogo mɔgɔ kɔrɔw de b'a ɲɛma. O ye tiɲɛ ye. Ne ye colonel Cukuri Dawo, colonel sapeur pompier Cukuri Dawo, Sikaso protection civile directeur. Merci beaucoup monsieur le colonel. I ni ce an bisimilali la i ka bureau kɔnɔ bi sɔgɔmada in na. Vraiment merci beaucoup. Bi n'an y'a jateminɛ an bɛ sanba daw de la fin d'année 2024 sera kuncɛma yɔrɔ ma an surunyana 2025 na. An ye jateminɛ dɔw kɛ dugu kɔnɔna la ɲɛ b'a la an ka mobili protection civile mobile sapeur mobile o bɛ Sikaso jamana yɔrɔ fan bɛɛ la. N bɛ fɛ ka dɔn kun jumɛn de la a b'a la ka nin baara ninnu kɛ laɲini jumɛn de b'a kan a b'a la ka nin baara ninnu kɛ. N b'aw yɛrɛ fo. N bɛ lamɛnbagaw fo. U ni sɔgɔma. Ala k'an si hɛrɛ la, Ala k'an tile hɛrɛ la. Aw nana an ka service la k'aw ɲininka fɛn d'année la a diyara n ye. Bon, i ye min fɔ tiɲɛ don. An bɛ san yɛlɛmaw la. San yɛlɛmaw fɛnɛ la waati gɛlɛn de don. N'est-ce pas? Bon, pompier baara ye min ye ka mɔgɔw lakana an'u bolofɛn ani sigida yɛrɛ. Bon, ɲɛmɔgɔw de bɛ instruction d'aw ma de prendre les dispositions surtout fin d'année la a kɔlɔlɔw de ka ca. N'i ye statistiques jateminɛ. Nin y'a san damadɔ ye. An ka ministère n'o ye ministère de la sécurité et de la protection civile. O ɲɛmɔgɔya bɛ min bolo bi n'o ye général de division Dawude ye. O de bɛ an ka directeur ba instruit ani policiers ani forces fɛn fɛn bɛ yen min ka baara ye min ye ka disposition ta. Disposition fɔlɔ fɛnɛ o y'a ye fɔlɔ ka permission bɛɛ lajɔ. Éléments ka to sur place u yɛrɛ lakanali kama ani ka population lakana. U b'o message fɔlɔ ci de consigner tout le personnel et surtout mun bɛ opérationnel kɔnɔ mun ka baara ye lakanali yɛrɛ surtout. Donc an ka DG fɛnɛ le directeur général de la protection civile général de brigade Bukari Kojo ale fɛnɛ bɛ disposition ta an k'o lawaleya. Bon, Mali dan tɛ Bamako bɛɛ ye. Aujourd'hui protection civile bɛ Mali Mali région bɛɛ la ani cercle dɔ ani sirabada min ni kasara ka ca yen an b'o wele les postes de secours pour que pompiers bɛ surunya kasara mana kɛ yɔrɔ min. Donc n'an y'o instruction sɔrɔ subitement an fɛnɛ bɛ instruction di an ka subordonnés directs ma yan de prendre les dispositions pour que baara bɛ se ka kɛ cogo min population bɛ lafiya u ka taa ni ka segin kɔnɔna la. Bon, pompier ka baara fɔlɔ dɔ ye min ye n'an b'o fɔ prévention et prévision ka kasara bali ou bien ka kasara kunbɛn ou bien ni kasara kɛra ka dɔ bɔ dégâts la. An ka baara b'o o de kɔnɔ la. O de la an bɛ fɛnw anticiper san o san. Donc depuis le 22 décembre an ye disposition ta. Bi an bɛ Ala fo an b'Ala barikada. Sikaso n'i y'a ta découpage kura la Sikaso pompier bɛ dan n'i bɛ taa la Bamako sur la route RN7 a bɛ dan ɲɛna. Bon, poste tun don bi a kɛra centre ye dugu bonya yɛrɛ kama a kɛra centre de secours ye. Mɔgɔw bɛ yen mobiliw fɛnɛ b'u bolo. Bon, n'i y'a ta fɛnɛ n'i bɛ taa Côte d'Ivoire yan fan fɛ an ka poste dɔ bɛ centre de secours bɛ fɛn fɛnɛ la yen Zegwa. Éléments bɛ yen mobiliw bɛ yen o bɛɛ ye ka kasara kunbɛn surtout yen poste ye centre c'est un centre stratégique parce que a bɛ frontière de la ani Côte d'Ivoire cɛ. Donc olu fɛnɛ bɛ activer a ko la. Sikaso ville kɔnɔla yɛrɛ la découpage la Kucala c'est une région aujourd'hui Buguni c'est une région. O y'a to Sikaso ville kɔnɔla la centre ba kelen bɛ yan. Bon, o centre la aw ɲɛ b'o de mobiliw ni o personnel de la dugu kɔnɔ. Bon, yan fɛnɛ an bɛ autorités fo. I y'a mɛn jɔ ni kunnandi sababu ɲuman. Faso y'a seko k'an ye.
Sikaso effectif mun b'an bolo a bɛ bɔli kɛ moyen min b'an bolo an tɛ laɲini kɛ Ala fɛ a ka kasara d'an ma an tɛ se min kɔrɔ an bɛ faso fo o la donc a yan fɛnɛ région kɔnɔla la an ye wele lase ɲɛmɔgɔw ma gouverneur b'o la mairie b'o la commandant de zone fɛnɛ b'o la donc u bɛ an dɛmɛ taji la pour que baara bɛ se ka kɛ nɔgɔya la cogo min bien vrai que jamana ka gɛlɛn bon o dispositif a b'olu de ye dugu kɔnɔ an fɛnɛ ka baara ye min ye avec la prévention accident ka ca carrefour ninnu min na les carrefours accidentogènes de la région an fɛnɛ ye dispatching kɛ o de la an ka véhicule mun bɛ en cas d'accident mun bɛ bɔ joona k'olu labɔ yen n'i ye Sikaso siraw bɛɛ ta o de la jama bɛ u ye su ni tile donc ni accident kɛra yɔrɔ min yanni mobili ka to kan kɔnɔ k'a fɔ i bɛ taa o yɔrɔ la donc an y'a lasurunya mɔgɔ ni moyens bɛ o yɔrɔ de la et puis ça fait des résultats parce que n'i bɛ bɔla Bamakɔ sisan o sira kan dɔ bɛ yen n'a fɔra accident bɛ yen sira kan ni Kucala sira olu mɔgɔ bɛ bɔ bon n'i bɛ Bobo sira fɛnɛ kan la même chose Sikaso ville fɛnɛ kɔnɔla la la même chose c'est entouré des véhicules d'intervention dɔw y'o kɛ faso pour que gouvernement fɛnɛ y'a jira u bɛ yan population de kama ani population bolo nafolo bon tasuma ka dɔgɔ a la fɔlɔ parce que o fɛnɛ mobiliw bɛ yan en cas d'incendie véhicule fɛnɛ bɛ kɛnɛma pour que mun bolofɛn tiɲɛna olu bɛ se ka participer a la cogo min bon ani o ye pompier ka baara yɔrɔ ye wa ani sɔrɔdasiw fɛnɛ bɛ ka patrouille kɛ an ɲɛ bɛ dugu kɔnɔla la bi mobili bien vrai que an ka mobili t'a la personnel la pour la sécurité pompiers b'a la o cɛdenw fɛnɛ bɛ ka dugu kɔnɔla sécuriser ni sɔrɔdasiw ni policiers ni gendarmes ni gardes par rapport au patrouille mixte an ka mɔgɔw b'o o fɛnɛ la donc disposition talen don yan mɔgɔ tɛ kasara ɲini mais n'a nana an bɛ se ka an kɔkɔ da la an labɛnnen don a kama n'est-ce pas donc o de don san o san an y'a jateminɛ fɛn d'année de la accident ma ca o de ka ca ni statistique jateminɛ o de la an ye disposition ta a tɛ dan 31 dɔrɔn ma an bɛ continuer ɲɛmɔgɔ ka instruction na jusqu'au 7 parce que dɔw bɛna fête kɛ u ka village la dɔw bɛna fête kɛ u ka région na ou bien dɔw bɛ taa la fête kɛ Bamakɔ bon fo bɛɛ ka segin suma tuma min o k'a sɔrɔ mɔgɔ sécurisera bon bi a fisayara parce que weleli bɛ kɛ yɔrɔ min na mobili bɛ yɔrɔ min na o tigila mɔgɔw bɛ wele dɔrɔn un coup o cɛ man jan ɲɔgɔn na donc ça demande de l'efficacité donc population fɛnɛ an b'u fo u ye baara faamuya an y'u sensibiliser donc u dɔw yɛrɛ bɛ yen bi u bɛ s'a technique la an ka formation ça a porté fruit la formation de masse au grand public an bɛ formation min kɛ population kɔnɔ ça a porté fruit parce que dɔw bɛ ni moto tigi fila ɲɔgɔn tun sisan i b'a sɔrɔ tɛmɛtɔ dɔw b'a ye u b'u labɛn ka pompiers wele donc a tigi a ka ca Ala fɛ hali n'a wulila o la fiɲɛba tɛ bila a ka adamadenya la population fɛnɛ bɛ k'a ka rôle jouer bon population kelen fɛnɛ pompiers bɛ yɔrɔ min dɔw bɛ taa u assisté ka tew d'u ma k'u la encourager ka ji d'u ma an b'o fɔ an bɛ population fo o yɔrɔ la parce que surtout an bɛ yɔrɔ min fɛnɛ la u tigiw ye baara nɔgɔya ma u sigilen don dɔw de ka magasin daw la ou bien dɔw ka station daw la donc u ye an tɔbɔtɔ u yɛrɛ y'a faamuya an bɛ olu de kama n'i y'a mɛn i t'a la i b'a sɔrɔ i sigiɲɔgɔn wɛrɛ b'a la n'i y'a mɛn i ka bitigi fana sobera kasara bɛ se ka kɛ sigidala mɔgɔw y'a dɔn quoi u ma mankan k'a la éléments sigilen don u b'u la nisɔndiya donc an fɛnɛ tɛ se ka bɔ micro la n'an ma tasi bila kɛ o tigilamɔgɔ ye population fo yɔrɔ fɛ yan u k'a faamuya pompier bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ population n'u bolofɛn de la ka nali kama u k'a faamuya bi faso fɛnɛ ka souci y'o de ye ɲɛmɔgɔw ka souci de ye
que chacun se sente à l'aise. Il y a une circulation, il y a une moto, il y a fiala. Il y a une la fiala, il y a so. Donc, on a un fait faux au là. Il y a un de mes carburants, on va la faux. Au carburant, on a utilisé quand on l'a fait. Barabe, c'est quand on veut voilà. Al partenaire ou d'où fait. On a mobilé nous d'où entretien. Donc, on a micro là, on a bien folie. On a inséré d'homme, on a entretien, d'où mobili. Uma ou y do pentiranye donc micro la ni be yi joro ke faso ko la faso be bonno la aussi o taille ko c'était gouvernement ko ko faso de nyuma de waleya en wa service non na bi donc bon y a en fait force bébé fani bala que tu sois béret vert béret bleu béret marron pompier ou policier ou gendarme ou garde ou athée an bébé ani ɲɛmɔgɔ bɛ baara kɛ la cogo min élément an duguma mɔgɔw fɛnɛ n'u bɛ baara la tigɛ c'est une seule équipe dans la région de Sikasso donc o foli ba fɛnɛ bɛ commandant de zone fɛnɛ a y'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ kɛ mɔgɔ kelen yɛrɛ fara yɛrɛ tɛra kan an bɛɛ b'a participer que chacun joue son rôle pompier dafalen don a ka mission na parce que avec la militarisation mission wɛrɛ fara la pompier ka baara o de la i b'an ye marifa b'an bolo kɛnɛma gilet pare-balles banna dɔw bɛ étonné pompier ni marifa voilà dɔw bɛ étonné c'est l'esprit c'est pour renforcer la sécurité dans la ville donc parce que cɛ dɔw bɛ kɛlɛ la dans les théâtres d'opération bon Mali bɛɛ de bɛ kɛlɛ la donc o de la d'où l'esprit de la militarisation de la police et de la protection. Donc, ça fait partie de nos missions. Bon, mais éléments tout le personnel de la protection civile, l'équipe, que ce soit l'équipe d'intervention, mon patrouille Fenekela, à Tcheman Fara Moussomanga, Beba Don Bia, Baramina. Quand on a là, on y va la Jamabe Barala, Kenemala Fenela, Jamabe Barala. Bon, élément Fenea donc, face au code de Cabo. Moment dollar o de la fene permission te duluma o ta fetu ke yorobere an bebe feti ke bon nyamoko fene yo don souvent o bina feti ke ni o bo Bamako kana fetu ke ni élément ye dans les régions donc o be aye an ti umba do nyona ayere nyabala ni image la je kile flana le chef d'état-major général adjoint des armées avec kay tourner bon do be kana ya fene. L'armée même est partagée dans les différentes régions pour galvaniser la troupe avec l'aide de la fenêtre. Bon, frontière au Fenela, à travers l'AS aussi, c'est la même mission, c'est la même philosophie. Donc, nous avons un peu de ça. Le mission Mindama à Dakanatona, d'où la devise de la protection civile, sauver au péril. Donc, une mission vraie dirama, on est payé pour ça. C'est ça. C'est un sacrifice. Une bébé ban d'onglet. Le général d'armée, Assimi Goïta, son slogan, c'est quoi? Malien Beka Santi Herela. Jombo Fabi, un porteur d'uniforme. Bon, population Fenebeka douanier. Amoulou de Ga Blala en Fene. Donc, au Laïbeta, il doit de la vérité, Salaya ou Barala. Bon, ici, tu as assisté par ta propre population. Amala fois, Amala Barbara. C'est qu'à ce Fene, we had donc pompier bien, Minabi. Bon, ni Bara Befene. On est payé pour ça. On est payé pour ça. Donc, le dimanche passé, sinon le samedi passé, on a donné un accident. J'étais le premier. Les près de Haï. Donc, ils étaient étonnés. Mais il faut regarder la méga. C'est spontané. Akili la dron natera. Chef Ogiatola. Il sait min faut le c'est OK population était étonnée on a baradé jalato la fento la abanga saria sumba ere kono no est constitution donc l'article 123 la personne humaine sinon le préambule même de notre constitution
la personne humaine, elle est sacrée. Ouais, donc ɲɛmɔgɔya t'a la k'a fɔ k'i bɛ i mɔgɔ ɲɔgɔn bɔ degun na. N'a kɛra k'i to yɔrɔ min, c'est automatique. I jɔyɔrɔ ye min ye i b'a kɛ. Donc an bɛ dugawu kɛ de sa, il y aura pas, même dans les pays développés, un accident zéro. On met dehors de ça, avec la sensibilisation, avec la compréhension de la population. Alni accident ma ke fouillé, chamanga boala. Petit kake, basiki konola la. Et gouvernement et décision vrata. C'est toujours la sensibilisation. Pétarchi. Pétarchi. Ani fenwero. Tout fait un tasmama fembo. Pourquoi tu dis d'abla? Donc, commerçant fait sensibiliser à la. Bien vrai qu'on va de injecter à la cana. Mais c'est l'État qui prime. Donc, nous faisons mes folies, couillons, yoro fait là, on y a famille. Et nous sommes à bien y redonner. Donc, on va pétarchi d'abla. Parce que Djougou Besse ka douana, pétarchi manga, il va sur le Djougou Bedo, le marfachi. Gouvernement me fait que analyse ou déclara. Djougou Besse ka infiltrer en atomi, n'a Besse ka bali. Donc, population me ko fait famille. Vous savez, on t'a chamambora là. Mɔgɔ bɛ se ka fɛti k'a kɛ i ka denbaya kɔnɔ nisɔndiya don silamɛw bɛ min fɔ chrétiens bɛ min fɔ an b'o dépasser an bɛɛ bi yan fɛti ɲuman ka kɛ de et 2025 ala ka an sɔrɔ sini kɛnɛya la o dugusajɛ an ka wuli nisɔndiya la ka continuer an ka baara kɛ zéro accident c'est notre défi donc an bɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ fo parce que la population fait faux. Et puis, il y a une folle qui est faux. Ça, c'est mon personnel. Il y a une mission familiale sans état d'âme. Donc, c'est l'harmonie totale. Moi, on fait un mobile bel à bel. Carburant, c'est une fierté. Bon, quand il faut pas nous chercher bien, en tes doigts, Kassara. Kassara de souhaiter et ka dugu kɔnɔla la mais on est prêt pour affronter n'importe quel incendie n'importe quel accident de la circulation mais ma si ka laɲini to o ye an bi ka taa o ye sɛnɛfɔw ni miyanka la circulation fɛn tun tɛ yan bi fɛnw bɛ yan dɔw ka teli k'u jɔ fɛn ni fɛn nin na bon mɔgɔ kelen fana bɛ yan bien vrai que an ka rôle tɛ mais a bɛ k'an ka rôle jɔ. Baba, c'est une circulation. Baba volontaire. Baba volontaire. Oui. C'est le lieu de lui féliciter Baba aussi. Volontaire. Parce que la barra nous a circulation organiser la tour. C'est un autre actif aussi. Pour moi, je me voilà. Fona, Anina na fin fait quoi? Anga folie bouille. Ça a héré pour ala ka dambela jeli. Ala ka bekishi abalauna bonema. Ala ka jamana basigi. Mbe juma basigi de kono fɛn bɛɛ b'o kɔnɔ n'i y'a mɛn i bɛ fɛti kɛ jamana basigilen de don an ka laɲini ye min ye fɔlɔ fɛtiw tun bɛ kɛ cogo min kɛnɛmana la l'ORTM a tun bɛ tribunaux kɛ cogo min ou bien denmisɛnninw yɛrɛ bɛ balani so ni fɛn ninnu an ka segin an ka kɔrɔlenw kan o bɛɛ bɛ kɛ basigi kɔnɔla de la ni jamana basigira an ka bɛɛ ka maliyɛn den bɛɛ ka laɲini o de ye Sikaso ka fɛnɛ bɛɛ bɛ ka laɲini o de ye donc an bɛ dugawu de kɛ sa jamana ala k'a diya ala ka jamana basigi pompier bɛ Sikaso ka bila la su ni tile an bɛ dugawu fɛnɛ kɛ sɔrɔsi fɛn fɛn tanyana civil fɛn fɛn tanyana catastrophe lahala la ani mun bɛ théâtre d'opération ala ka badabada dali nɔgɔyaw ye an min fɛnɛ bɛ yan ala ka mission min dira ma ala k'an sakɔrɔ ala k'an sakɔrɔ mun man kɛnɛ fɛnɛ ala ka nɔgɔya k'u bɛɛ lajɛlen ala ka nɔgɔya k'u que la fête soit belle partout au Mali. Voilà. Merci beaucoup, monsieur le colonel. Et détail nous dit vraiment, ça n'a pas de bonne année souhaitée, bonne année 2025 souhaitée. Mali fa bella jelena, dans cette population bella jelena. Ah, au yoro jaranye. Population
Sikasso Azante dɛmɛ quoi. Sikasso et environnant. I y'a fɔ Mali bɛɛ. Mali bɛɛ bɛ fani bala bi. An bɛ dugawu de kɛ sa l'année 2025. Ala k'a kɛ basigi san ye. Ala k'a kɛ san hɛrɛma ye. Ala ka hɛrɛ caya kɔnɔ. Ala ka an ɲɔnti ka bɔ balawu ni bɔnɛ bɛɛ lajɛlen na. Ala ye Alakira Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam. Ala ye nɔgɔya k'a bolo cogo min. Ka bɔ Makan ka taa Medine. Ala k'o fɛnɛ nɔgɔya k'an ye. Mali bɛ kɛlɛ la yɔrɔ yɔrɔ la. Ala k'an bɛɛ bɔ bolo la. Ala ka Mali bɔ bolo la. Ala k'an bɔ juguw ka bolo la. Gɛlɛya fɛn fɛn talen don k'a ɲɛsin Ala ma. An ka jamanaw ma. Ala ka an bɛɛ don Jibirila kaman kɔrɔ. San hɛrɛ Ala ka d'an ma. Ala san kasara, siraba kasara, tasuma kasara, ji kasara. Ala ka jamanaden bɛɛ kisi ka bɔ a ma. N'an bɛ ɲɔgɔn ye 2025 fo ka taa ban ka don 2026 la. A se bɛ Ala ye. Ala k'an kisi bana jugu tɔɔrɔ ma. Ala k'an kisi kasara tɔɔrɔ ma. Ala ka jamana basigi. Ala ka jamana basigi. Ala ye ɲɛmɔgɔ minnu min bila an kunna. Ala ka jamana kanu d'u la halisa. Ala ka jamana tali fanga d'u ma. Ala k'an bɛɛ don da kelen fɛ, k'an bɔ da kelen fɛ. Ala ka jamanadenw fɛnɛ tin don jamana ɲɛmɔgɔw la. Ala ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛnɛ tin don jamanadenw na. Mɔgɔ kelen man dɔgɔ jamanajɔ la. An bɛ Ala fori min na ɲɛmɔgɔw, ni n ko ɲɛmɔgɔ les opérateurs économiques. Ala k'u bolofɛnw lakana halisa. U ka dɛmɛ don protection civile ye pour que an bɛ se ka population fɛnɛ la dɛmɛ cogo min. San 2025 Ala k'a kɛ badabada hɛrɛ suru an kan. Voilà. Merci beaucoup. Voilà, sallallahu alaihi wa sallam. Merci vraiment. I ni ce an ka ɲininkaliw jaabi la. Et à la prochaine fois. Inchallah. Bonne fête et bonne année. Merci. Merci beaucoup. À la prochaine fois.